sisan nɔ an ye tɔn dabɔ fɛn min kama an y'a dabɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn sutura kama mɔgɔ 50 de sɔrɔla sisan o de bɛ yen nɔ bi an filɛ nin yɔrɔnin na sisan. Nin ye Lafiyabugu Bugudani musojɛkuluw ye minnu bɛ wari dalajɛ kɛ tarata o tarata n'an ko ma ko tɔnsigi. Chata Kante ale ye nin kulu in tɔn ko ɲɛnɛbɔla ye a ka fɔ la ko nin ye fɛɛrɛ dɔ ye mun b'u dɛmɛ u musakaw sɔrɔli la. Chaque mardi 100 ani dɔrɔmɛ 25 ye 100 ni 25 100 in an b'o fara ɲɔgɔn kan n'o bɛnna min ma donc tirage bɛ kɛ o bɛ d'o tigi ma dɔrɔmɛ 20 an b'o bila kɛsu kɔnɔ dɔrɔmɛ 5 an b'o kɛ k'an ka te wuli bi kɔni an bɛ Ala fo k'a barikada 20 in bugun na an ye kun fɔlɔ minnu sɔrɔ an ye chaise dɔw san a la ka barama dɔw san a la ka dumunibɔ minɛn dɔw fɛnɛ san a la bon ni cérémonie dɔ b'i bolo sisan n'i ye tɔnden ye n'i nana n'i mago bɛ chaise la i bɛna chaise ta e t'a sara mais mɔgɔ min tɛ tɔn na n'i mago bɛ chaise la n'i nana n'i y'a ta i bɛ chaise wari sara i bɛ mana o b'o wari sara an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'i nana k'i mago bɛ wari la an b'a d'i ma mais i bɛ taa i bɛ baara kɛ n'a ye avec intérêt n'i b'a sara don min na i b'a n'a intérêt sara. I n'a fɔ baara bɛɛ n'a sariya nin tɔn sariya ye mun ye tɔnden bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ kɛnɛ kan i n'i ka wari kofɔlen. Nisɔndiya ni baro o kɔni tɛ kɔtigɛ ni kɛnɛ kan ni musokulu minnu filɛ a caman ye muso cɛsirilenw ye sabula a caman b'u fasa fili bololabaaramisɛnnin caman na nka musaka ka ca ni sɔrɔw ye sabula a musokulu fanba jɔlen don n'u ka duw ye nin tɔn wari min filɛ a bɛ nafaba de las'u ma u ka fɔ la. Ne ye ka tɔn wari cɛ ne bɛ jago de kɛ ne bɛ commerce de kɛ ne bɛ feere kɛ n'a ye a bɛ den kɔɲɔw kɛ a bɛ den wuluw kɛ a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen k'a la tɔn nafa tɛ se ka fɔ ka ban. N bɛ n ka denmisɛnninw ka école la taga wari ninnu ni sɔngɔ tɛ waati min na n b'olu kɛ n'a ye yanni n cɛ bɛ wari sɔrɔ. Hali ni den kɔɲɔ seri ma n'i y'a sɔrɔ i bɛ se k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. Lɛri kelen bɔɲɔgɔn kɔ tɔnsigi kumaw ni tiraziw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Asan Sako ale garizigɛla tɔn wari la mun bɛ taa 50,000 ani a kunkanfɛn ale kɔni ɲagalenba don. Alhamdulilayi n ye tirage sɔrɔ a diyara n ye a bɛnna ma ne yɛrɛ magoba le bɛ na ne bɛna taa burusi kɔnɔ sisan n bɛ taa ɲɔ suru kunbɛn n bɛ taa ɲɔ bɔrɔw san n'a ye ka sɔrɔ ka na n ka denbaya lahinɛ. An ka dɔn k'a fɔ tɔnsigi min filɛ wari mara fɛrɛ dɔ don Mali kɔnɔ a kɔni ɲɔ ɲalen don kosɛbɛ musolakaw yɔrɔ hali n'a sɔrɔ a kɔlɔlɔ tan tɛ. Mariam Kuyate ka laseli don Bamako, VOA Bambara.